أنبلما لجري كلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنبلما هالسا أنا دين فيلمين دو أصحاب الكهف والرقيم فراو كرمو وكاكباريا أنياي كافو مية أدونياي مية كرمو بافلاناي ويوفنا من يجو منا أنياي كافو تمليخا أني يمانيس ويوسيكو كيا وبسكا كيشي تشوكو منا على ما لاتيجي أنياي كافو Maximilian yere otarabo agengenenka ayaji ya biseka akishi chugomina ala malatige anyaye kafo Martinos ani Solimanos ani Dinasios ulu faratara kasubo yorola ngoso kasikata demeke ala malatige adonia koni uya genge Allah taala ya shaidu shuya de latige aye anyaye kafo to yole kala bay danteme mo belebele no ya ambaratori anana Ambaratori yɛrɛ nana na cogo min na an y'a ye a bɛ adamadenw de kan na u b'u k'u ɲɔgɔn kɔrɔ jamana ni jamana dugu ani dugu Ambaratori nalen a taara fɛlɛli bɔyɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ olu ko ni jɔra ka de f'u k'a faga de Martinos an y'a ye k'a fɔ a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ni kala ye nka Ala m'a latigɛ a k'a sɔrɔ an balimaw Ambaratori nana awa min kɔni ye awa boliw karila boliw karili an y'o kibaruya ye anya ifara k'a fɔ kisa kɔni ni faama nana n'o ye Ambaratori ye o tora u ka lajɛ ba kɛnɛ u bɛ ka labɛn o de kɔsɔn o labɛn de bɛ sen na an y'a ye k'a fɔ ayiwa faraw kɔrɔbagaw u bɛ k'u sara u ka denbaya la sabula u b'a dɔn k'a fɔ sini a tɛ nɔgɔya dɛ sini kɔni ko bɛɛ bɛ se ka bɔ a la Yamanis a n'a furumuso a ye ayiwa siraganali k'a ye Kasolade ubolila make kasolade ubola kiwara duguro kasolade ubola itamina imada mudekara kasolade fidias yude baku boli o akbebi fidias yula boli fidias ku yude babade ko fidias ku yude babade Diocletianos mudekara jafa cidore kasolade ulla boli ku de baku boli anga falai kuni kelama so be jafa ciude Diocletianos Dimakos kana joro Dimakos utitlana jorba de Dimakos Julius kasolade bolla de ayu yini dugu fa be ay dugu dabe kolosi utara fanyi mefe aywa ko fe dayinde o bora wude fe o to agata pale ko fe dayinde o bora wude fe to horba Dimakos to horba shije Allahu akbar aywa kibarana nasa ku bulla uma da babuli kama nga ala yare buli sira duma uma miri buli yare la yare ay sirabla Ata yin fe اذهبوا بهذا الاتجاه ay tani yoray fe to fa ka tugune ko ayo telia فلنتمهل angan joloni
لا تسمح لأحد بعبور. aka no so ma siga teme dai fere احملوا دروعكم وكونوا ayawa متأهلين. ko teraw ta da ka kelem no aka labe aka no so ma siga teme ayaw labe ayawa kelem no ta da ka ko teraw ضاعفوا عدد الحراس. ye ko sikila uta ya ko ترجلوا وشددوا من الحراسة. ayo jigi dugu ba ka yoro ko siga gele ya في هذه الصورة يستحيل ani tugala to an siga teme dai fere an siga teme dai يا fere إخوتي. aka nan ina balmawo aka na joro إلى منزلي. an bitane ka so لكنه أول مكان. e ka so do yoro folo to ka ta yoro min lajawo لكننا لا نستطيع مواجهة nga an taga yeshin nu ma de nu ka jare e an besi an bi jo an besi yere de tabula an disira sayanya an besi يجب أن لا ننسى لطف an الله ga nan ina Allah ta'ala ka deme ko Allah ta'ala ka deme be فهو سيحمينا دون شك. Allah ta'ala bina an koloshi sika shi فليصل tala إذن otmana an أن ateliya نصل إلى هناك قبل أن تصل قوات awa son يونس. Julius kama o ka sai ka so otmana هيا بنا. awa an atai Maximilian ako Allah ta'ala ka deme be u kana yino ko u ka sababu ta kabre wa u ka do ka fo Allah ta'ala ka deme o de ba to la si ayatu ko Sera Maximilian Kaso. Sera Maximilian Kaso. Allahu Akbar. Ni alaka deme. Jondo. Galos daele. Daele Galos. Maximilian do koy. Galos. Aido. Suleimanos Dinasios Martinos Allah Yamanis Tamliha. Makadede ndiga dala helet idamne imada akodon non imada ko bala gele dumundo labaye folo awo kuti ko helen Maximilian nana ene de muso tabliha asra de muso be ana muso tabliha de muso be ekana sa ambulo na sionko olo eche kana we Suleimanos Martinos Dinasios oluma musofuru أكان من الضروري المخاطرة yala akuntenya wajibu do fanga nyasi awa abala turba de tugala anga fango angode kere wa na ruri mi ko jaranye de niso yelme na ifana ni amuso de ne ka hamid o ya fula drone aw fula fana Allah taala ba obolo Allah taala ya wata bay ba fana alai kanye shi abala turba ay munne nyaye sa an ya nyashi ka bulibile ba ko nye nanga limani ya fana an yanjo aiwa ukatu yelo aduka dase wanje jorawunye anga dire bay
min filani ye له أتباع abina mo chama sa min be ala bato ni ala sonama قدمنا عليه ومنتهى ay mi keni o di anga nata daye سنقسم ambaru bina fagawo ولكن ما نطلب nga منكم am mi nyina o fe الصبر والتحمل ako sabari kamu idron no te o ba ngoni fagawo andani mo lawo لكن نتصور ayere ku tadu ka fo الإمبراطور ambe se ka bula turu ka boli kari ni tuwala ka be أمر آلهته ko ala o lebu ko malo ni tugo ladi ku yoye o ku nyana sa تعلمون ما الذي na kumba do mi kera pale koron sa utadu ka fuko kere utadu ka fuko kere إياه ضرب جهر abira fu yijiri ta ku bauka tube yele بهذا الأمر لم يكن لدينا أمل بأن ننجح ay angele kan ko ki akutadu ka fuka be kisi yo ama miro la yere قد فكرنا أبدا من ama miro la yere ka fuka be kisi wala ka boli ama miro la yere Allahu akbar boli ala di ala tigo ba رأس مكسيميليان ah Maximilian do atara min ta do أبي mfa على يقين أن كل ما حصل مؤخرا كان ne ba da fofa kera la bayro be kera la kala ka ya bariya de irkabid علينا الإسراع uta ngantiliya الجميع إلى المكتبة abika do bibliothèque ko aydo bibliothèque ko be نهاية المطاف utana ya yoro la bayre وسيجدوننا في المكتبة ubina sura to maktaba ko nana de bibliothèque ko ay ترى العناية الإلهية هي aka nan ina Allah taala ka deme ko Allah taala ka deme be hanga taka be kata bibliothèque ko no بسرعة ayotiliya بسرعة أيتها السيدات أيوة، كنت جيبوا سو. ولا تأتينا إلى المكتبة ayoto ya kan na bibliothèque la de amana ke chugo هيلين إذا وصل الجنود هيلين. إلى من الدخول ni sur rasul nana iku bali استخدموا القوة o karato kado amma wati badela iku bali kado الله. مسؤوليتك من الآن فقط aywa utbana galos ya hakilto dula ya hakilto kola بأمر galos alaka hakilisi kono alaka hakilisi kono alaka kishila ni alaka hakili فربما ذهب الجنود المنزل aywa utbana waso rasul la so de لما هذا التأخر utbana idu mana de Maximilian ibana de الباب ayende me ساعدوني في إزاحة ayende me anga bibliothèque boy ayende me anga bibliothèque boy إنه درب سري ni sira ko ni gindo sira de ko ugutar ka fo de be de gindo sira de ko aywa unana yolios naka ma unana Maximilian kaso unana Allahu akbar aywa unana de أسرع أيها ayotiliya kutu ayotiliya surasu unana ko surasu sira unana أرجوكم أسرعوا ayotiliya unana نوني السراج حتى ندخل otbana aywa fitne dia aydo dugu jukoro sira ni yeso en secret de galos daytugu galos datugu da faralamado ayda yele ko ka dayele رجال إنهم يخلعون الباب obe dakar de itelia tlaran هيلين لا تقلق kala joro ne na ka daytugo استقبلنا يا رب ntigala سيداتي kutigi buso aywa aw ma mogo me aw to kibera o takala ba kitola de am te mado dayele منازل ayo jawe ماذا تريدون؟ aw munyini افتح الباب سيدة هيلين helen dayele علينا تفتيش المنزل Afrika dai fi Afrika soko dalaje لن يفتح الباب قبل داي أن تيلي. تعرفوا عن الذي تريدون. faw munyini faw ko fode أتريدين أن نصدق ebe fi anga dala ka fo kay takala ba wa لا أعلم ماذا neta do تريدون. aw mu de yini إن زوجك iche ورفاقه قد ana je nyo wo bolla ka bo ka sokoro ما تقوله حق. ebe ka mi fo na sira o nyai aka nga fo ka barka da wulare ولكن كيف نتأكد من nga tugori أنكم لا تكذبون؟ ambaro ka fawti awti kalotige abodo tugore ka kalotige ولما نكذب ame kalotige wura ربما قتلتموه. iba sira ayu fa ku to ka sokono de بهذا. sisa aw benike mu ko so mo ko ba o kala ba ba sira ayu fa ka ba de ke إنني واثق أنه هنا ne dali bala ka fo abeya تعلمين waye fana ba do
ثق أنه dala أبلغ مثل k'a fɔ e ɲɔgɔnna naloma tɛ fiyewu ليتوجه بعد cogo di a bɛ bɔ yen ka na ɲɛsi yɔrɔ farati ka bɔ ka tɛmɛ hali u ye yɛrɛ kan a b'o kɛ cogo jumɛn la إن لم تفتح الباب ni ma da yɛlɛ helen خلعه فورا an bɛ da kari dɛ مستغربا من وصول i ɲɔgɔnna wara kɔni i b'o kɛ o tɛ bala da يقلع الباب. a ye da i kari a ye da kari o bɛ ka nin bɛɛ kɛ dɛ mɔgɔ sɔrɔ ka se ka waati sɔrɔ k'u yɔrɔ ma janya sɔni u ka dɔn o k'a sɔrɔ ninnu yɔrɔ ma janya na افتح الباب جارلوس. da yɛlɛ galos da yɛlɛ ماذا أيها المتوحش؟ wara ninnu a kɛra cogo di mun de bɛ yen wara ninnu ماذا يعني هذا؟ nin kɔrɔ ye de ما خطبكم؟ a kɛra cogo di bɔ yen ما الذي يحصل؟ mun de bɛ ka kɛ أردتم خلع الباب؟ aw fɛ ka da kari mun na أين هم؟ o bɛ yɔrɔ jumɛn من تعني؟ e ka bɛ jɔn ne ma أنت تفتش عن شخص e bɛ ka mɔgɔ dɔ de ɲini yan wa أتظن نفسك حاضر؟ a bɛ ɲɛna ko e ka kegun wa فتشوا كل مكان. a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fiyɛ a y'a lajɛ a y'a bɛɛ sɔgɔ bɛ k'a filɛ so fan bɛɛ فتشوا a y'a sɔgɔ bɛɛ kɛ a y'a sɔgɔ bɛɛ Allahu Akbar awɔ ni minɛ ninnu kɔni o bɛ لنذهب إلى الداخل awɔ an ka taa kɔnɔna na dugu jukɔrɔ wo de filɛ nin ye o bɛ ka taa o fɛ nin ye so in secret dɔ ye mɔgɔ t'a kalama fo Maximilian ani Galos تلنيخ tabliha فلنتمهل an ka dɔn dɔɔni awɔ ni minɛ إنها تؤدي إلى الخارج awɔ ni yɔrɔ bɛ taa kɛnɛma i jɔn k'a lajɛ لماذا لا تغلقها؟ ثمة قوة أخرى تنفذ عند سور المدينة سنذهب إلى هناك ya o tuma na o yɔrɔ bɛ yen o bɛ taa bɔ fo ayiwa dugu koko ba yɔrɔ la o tuma na an ka taa yen sisan o bɛ tɛmɛ ka taa de أنتم فتشوا تلك الناحية. a y'a lajɛ ɲɛfɛ a y'a lajɛ ɲɛfɛ يا للصدق nin ye bɛn seman ye dɛ على ما أذكر أنتم ni hakili b'a la الأشخاص الفارين. minnu bolila o musow de ye aw ye حسن. o tuma na o don ماذا تفعلون؟ aw bɛna mun de kɛ yan هل وجودنا هنا an ka na yan o ye kojugu de ye wa لا لا ayi ne m'a fɔ o ye kojugu ye a ye kojugu tɛ ولكن يمكن أن nka يكون دليلا a bɛ se ka kɛ dalilu ye لأزواجكم. k'a yɛrɛ k'a fɔ aw cɛw bɛ yan o b'o yira عندما نجتمع في مكان واحد n'an taara dalajɛ yɔrɔ kelen bi da mun kɔsɔn min y'a sɔrɔ an ka se ka o ko fɛgɛya yɛrɛ kun kan o bɛ se ka kɛ kojugu ye سبب وجودكن an b'a jigiya k'a fɔ aw ka sɔrɔli ya o ka ko ye o ka d'an ye o تعالوا معي. nka i n'a ka fara an kan an ka yɔrɔ fiyɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛ Julius juguya ni kɔnɔna juguya min b'a dusukun na o kɛn bɛ ka hakili diya b'a la kabako don a hakili ka di juguya yɛrɛ fɛ ani hasidiya fɛ ani kɔniya fɛ fo ka hakili diya فتشوا كل مكان. a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fiyɛ k'a lajɛ Julius Marcus Julius ninnu bɛ o kɔnɔ olu bɛ ka taga u sera wo fɔlɔ ma o y'a sɔrɔ ayiwa o ye dugu bɔnda ye o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bɛ yen o tɛmɛna dɔ wɛrɛ fana bɛ yen ayiwa koko min kɛ bɛ ka dugu kori o bɛ taa bɔ yen o bɛ ka taa yen a ye na ليسوا هنا. o tɛ yan ayi o tɛ yan هذا الباب لا يفتح nin da in tɛ ka yɛlɛ dɛ nin da in tɛ ka yɛlɛ إلى أين يؤدي هذا الباب؟ nin da in bɛ taa yɔrɔ jumɛn إنها nin kɔni إنها مجرد قاعة nin kɔni nin maktaba de ye nin bibliotɛki dɔrɔn de ye bibliotɛki de don bibliotɛki don Julius adamaden jugu hasidiya ni juguya kɛmɛ k'a keguya ka hakili ja i ko setanɛ افتح هذا الباب. e ka nin da in yɛlɛ قلت لك ne y'a f'i ye لا يوجد شيء fɛn tɛ yen koyi مكتبة nin kɔni nin bibliotɛki dɔrɔn de ye o ne y'o f'i ɲɛna a ye tugun ko an ka don Julius a hakili ka di i ko setanɛ
a bɛ ka yɔrɔ jateminɛ a hakili ka di i ko sɛtanɛ juguya ni kɔnɔna juguya ni hasiriya kɛ bɛ ka hakili ja i ko sɛtanɛ. هل رأيت سيدي؟ يا إيه؟ إنها مكتبة فقط. نقول bibliothèque dɔrɔn de ye bibliothèque dɔrɔn de don. hakili ka di. مزيح هذه المكتبة جانب. a ye nin bila kɛrɛfɛ. المشعل. a ye na ni fitina yelen ye. اتبعوه. a ye tugu n kɔ. وصلنا. awɔ an sera fenêtre filɛ. امسك. awɔ e ka nin minɛ ta. Ninnu fana donna wo kɔnɔ u nɔfɛ. Julius a n'a nɔfɛmɔgɔw a hakili ka di i ko sɛtanɛ juguya ni hasiriya kɛn bɛ k'a hakili ja. Martinos Yamanis Martinos tɛgɛ duman. Martinos لقد فروا من هنا. u bolila yan de fɛ. U bolila yan de fɛ. نتبعهم كلنا. An bɛɛ bɛ tugu u kɔ. Ayi فأنتهونا. ayi e ka to yan. Tɔw ka tugu ne kɔ. E ka yɛlɛ yan tɔw ka tugu ne kɔ.
tamliha ale bika yele يجب ألا ندعهم يفلتون من قبضتنا. an kana to ka utlana de ay tu ko utitlana ukana tlana de ukana tlana isa toy Maximilian Maximilian